Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. An balima, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo sigaw la a bɛ waati minnu na. Tɛmɛnen kɔfɛ, aw b'a kalama, sunkalo sunkalo an bɛ dɛmɛ ɲini fɛn min ye masjid Arazakul misiri ye, ani ka taa bila ustazi yɛrɛ la, ani mɔgɔ minnu bɛ baara k'a kɔnɔ. Sunkalo sunkalo an bɛ dɛmɛ ɲini u ye, sababu kɛ mɔgɔ minnu fɛ n'u ye baara kɛ misiri kɔnɔna na, alhamdulillah, bɛɛ lajɛlen bɛ ka baara kɛ n'u u yɛrɛ ka moyen de ye, sababu kɛ se tɛ misiri ɲɛ ka jɔ ka fɛn dɔ jɔ a kelen kelen k'a fɔ n b'o d'u ma kalo kalo, ka taa ustazi yɛrɛ la, n ka ustazi yɛrɛ la Madaba Sɔgɔna, fo kana bila mɔgɔ minnu b'a misiri welelaw la. Ni waati ni waati n'a ɲɔgɔnna, n'an ye dɛmɛ minnu sɔrɔ, an bɛ dɔ d'u ma. Nka n'o tɛ, se tɛ misiri ka fɛn dɔ jɔ u ye. An t'a fo sara ka sababu kɛ an b'a an ka jigiya la na, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'o sira kɛ jannati firdausi ye. Mɛ ka se ka hakɛ dɔ jɔ u ye, o se tɛ misiri ye, ka sababu kɛ dɛsɛ min bɛ misiri la. Donc o kama, ni nin waati sera, an bɛ dɛmɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ, an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan. Nin waati ye hɛrɛ waatiw de ye, ɲumankɛ waatiw de ye, fɔnɔsira waatiw de don. An bɛɛ lajɛlen an k'an seko kɛ, an bɛ se ka nin mɔgɔ ninnu, an bɛ se ka dɛmɛ don u ma cogoya min na, fo ka na misiri yɛrɛ ma. Ni minnu bɛ baara la, ka weleli la ka taa Ala kelen pewu batoli ma, ani ciden ka sunna ala faamu salafu salu, u ka baaraw caman bilalen don ka u ka ɲɛnamaya bɛn o de ma. An bɛ se ka diinɛ ɲuman, an bɛ se k'o sɔrɔ cogoya min na, k'a faamuya cogoya min na kama, an bɛ bɛɛ lajɛlen wele an k'an seko kɛ. Nimoro filɛ nin ye, dɛmɛ bɛ se ka bila nimoro minnu na: Adama Fofana, 72 05 60 50, Ousmane Diallo, 70 74 74 73, Banjugu Kamara, 75 25 33 73. N b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka kalo in tɛmɛ ko Ala k'a nɔgɔya an ye. O ye bato minnu ka kɔnɔ, Ala k'u minɛ, Ala k'an fara a ka jɔn kan hɔrɔnya, olu minnu ka hɔrɔnya ka bɔ tasuma ma, Ala k'an fara olu kan. Sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin. K'i jija i ka message ci walima i ka weleli kɛ a tigilamɔgɔw, i y'a bila mɔgɔ min kunna, i b'a wele k'a fɔ n ye nin message, n ye nin dɛmɛ in bila ustaz de tɔgɔ la walima misiri tɔgɔ la. I k'i jija k'o weleli kɛ, o bɛ baara nɔgɔya an bolo kosɛbɛ. Salamu aleykum warahmatullahi.